Comprendre la femme. Alors, nous sommes femmes, ça. Bien, c'est le que nani toi mais nous n'anga kenya sabatili manambe ba doko OMS, Organisation mondiale de la santé. Avec à ce ya ira sans bafla ani mugan ani fla 2022. Koni hadamadon ta jie c'est le que nani be konana keme sarala ki ba soro bishegin o ka kenya be sabati ni tabulu koro anga lada koro fuakelude namba forma médecine traditionnelle. Kuluka sekeli ya 2022 la OMS koni jamana keme ani bi kononto ani nani 194 pays ka sabatila ulubulu ko 170 keme ani bi olonvla kulu koni teseka fuakeli sinsin chukashila numa ukala da forabo uka médecine traditionnelle numa tabala anu bado ka fo 2019 covid nale a farafun koni mona buyela ni fuakeli ko tabulu ko fe basa jinye selekenani be kumbenaka ka foko covid ka be chiani bado farafina ngo makede o makefana sabu mina ambado ka fanga shitulu nanga limbo kumunu nanga fo we barake ko seba nanga dablenu donc OMS ya do ka fo ko chiena farafin forabo jorobe ala o de ato depuis samba fla ani fla nous 2002 we donc nganenta 31 juillet ka ke welwele madai ka ke wuli ka joy kata farafin fuakeli sabatili manabe foko journée africaine de la médecine traditionnelle. Donc amba do ka fo do ko kuntemeni ani anga mali chada nyemoko do weli no e professeur Rokia Sanogoye kana kuma farafin fora boka o ko kunte se ka digi kuntigi ko o da to bi maminu yere bolo bala fora bola a farafin fora kella anye wele bla uluma ulu fana kana nyefani ou organiser no chugamna la bon sabatile ndo bolo chugamna et puis en boira donc ngene mina no 31 juillet en bas do ka fo oui 31 août en bas do ka fo oui refana kumbe wuli ka jo chamana anga jamaje rodola ka foaru ke ka fora bo ka conférence ke anda bana se obema bi o ko muso ya jemukana émission muso ya jemukani me kuma siga tabuluka krene la muso ka akeu ani ukanyetaw abse kan la soro bilba FM ni bilba TV sanfɛ siwo siwi mara fenega kan ta katabla anyeta ani flala o ta bay abse kan ga jawla je muso ya page Facebook sanfɛ ni MUSOYA muso ya ni comprendre la femme anga muso famille san muso ya. Salam alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Oni jo maka jo sabadika ori ka bambang karamogo la ka folie ni kengere ni la ere kene kambi no e karamogo adama danyoyi obe oni nyankuma bo be fo ko wole nyumando bi andam na se mima oye anga kene ya sabatili kengere ni ala katanga tabulu ko fe namba fo mako farafin fuakela donc anyi maminu wele bi ulu bolo ba ala ko kunte se ka digi kuntigi ko o de ato ko menda e mentikilai donc anye karamogo yere wele kene kambi ukase kana anga se ka masala karamogo wele le folo o yan karamogo Seydou Traoré na chama ba don lolo karamogo la karamogo ini jo ma ka jawri ki ka bamba ka to makana kudai obedi bashi tawla donc nya fam nya ka fo mianga di ko seba ne mianga mianga fo libe fo chugojume bo yi chankube Chankube karamogo Chankube karamogo be fo chugodu mianga kana bo wo wa jona sepio mke wa zunfu wala wori wa karamo o ka chama don zunfu obedi bashi tawla ayanga wele jabi ajaganye kosebe ambi foki wala nyumando ni maminte karamogo Seydou don lolo karamogo ibe muri so ka fo mu yere de lolo karamogo kosebe ambe lolo kondo mi be sangolo la ka karamogo sege duguma kosebe o be so ka chugojume kosebe bo ni okuma fo parce que ni koko dolo bo walkan ka cha kono o de y'a kɛ frige bala sinon o ye na fɔ mɔgɔ minnu bɛ jateminɛ kɛ ka wagatiw sigi
k'a dɔn nin wagati in kɔnɔna na nin waleya ninnu ka kan ka kɛ i n'a fɔ a bɛ fɔ ko funteni kalo fɔlɔ funteni kalo filanan funteni kalo sabanan funteni kalo samiya kalo fɔlɔ samiya kalo filanan samiya kalo sabanan kawula kalo fɔlɔ kawula kalo filanan kawula kalo sabanan fo nɛnɛ kalo fɔlɔ fo nɛnɛ kalo sabanan aya donc fo ka taga o cogo de la mais jateminɛw de bɛ a kɔnɔ an b'a dɔn nansarala kɔni a yiriwalen don kosɛbɛ n'an b'a fɔ ma ko astrologue fo an yɛrɛ bɛ to ka taa an ka horoscope kala u fɛ yen nɔ u b'a fɔ tɛnɛn dɔ a bɛ kɛ tan kalo kura bɛna bɔ tan tɔ kalo bɛ briller kosɛbɛ pleine lune o ye bi ye nouvelle lune o ye bi donc u b'a ɲɛfɔ cogoya dɔ la yen donc a bɛ anw yɛrɛw fɛ yan o parce que a taara anw de fɛ yan i bɛ dɔɔni sugu o sugu ye a bɛ bɔ anw de fɛ yan donc mais ni i banna i ka ko la i b'a tigiya ta k'a di dɔ ma k'a sɔrɔ i yɛrɛ ta de don sinon lɔnni nin y'anw de ta ye o de y'a kɛ anw ka mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ se ka mɔgɔ furakɛ sabu n'i tɛ taamasiyɛnw dɔn dolo de kɔnɔna na i b'a dɔn yiri yɛrɛ ye mun ye parce que yiri yɛrɛ de ye mɔgɔninfin ye bon donc yiri ninnu fana na o bɛɛ ye dolo de ye baganw ye dolo ye mɔgɔninfin yɛrɛ ye dolo ye donc o jateminɛw de la donc i b'a ye anw ka mɔgɔw b'a dɔn n'i y'i bana o bana ye a nana anw fɛ yan anw ma se k'a dɔn i b'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ de ye virus dɔ don dolo dɔ kɔnɔ i n'a fɔ wagati tɛmɛlenw na ɲɔni tun bɛ anw fɛ yan mais mɔgɔw an ka mɔgɔw sɛgɛ parce que ale tun tɛ dolo ninnu kɔnɔ o ye mɔgɔ wɛrɛ de ka fɛn dilanlen ka don a kɔnɔ bon yala walasa ka se k'o sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a dɔn ɲinan san ye bon fiɲɛ min bɛ yen kɔlɔlɔ jumɛn de b'a fiɲɛ kɔnɔ a bɛ na ni mura de ye wa walima a bɛ na ni kunkolodimiw de ye wa walima a bɛ na ni ɲɛdimiw de ye wa mais ni fɛn wɛrɛ taara ye a kɔnɔ min tɛ o fɛn ninnu ye a bɛ dɔn k'a fɔ dolo dɔw de ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo dɔ la o bɛ sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn fɔlɔ o fana tɛ est-ce que mɔgɔ dɔ de ma dolo dɔ ka effet fili ka k'a kɔnɔ hali an fɛ an ka mɔgɔkɔrɔbaw dɔw tun b'a kɛ ka yiri dɔ wusu ka bana dɔ la wuli ni e y'o yiri sisi wuli dɔrɔn o mana don planète kɔnɔ a bɛ virus dɔ de wuli a bɛ na ni bana dɔ ye mais i b'a sɔrɔ olu de bɛ se k'o furakɛ donc ko ninnu bɛ nin cogo de la tant que ni dolo anw yɛrɛ ka ɲɛnamaya dɔnniya kɔni ka don donc ni dolo yɛrɛ de ye dɔnni yɛrɛ juba ye i bɛna dɔɔni o dɔɔni kɛ n'i bɛna yiri bɔ parce que dolo de b'a kɛ i b'a dɔn sukaro sugu hakɛ jumɛn de bɛ nin yiri in kɔnɔ kɔgɔ hakɛ jumɛn de b'a kɔnɔ sɛgɛ hakɛ jumɛn b'a kɔnɔ donc dolo de bɛ se k'a kɛ i bɛ nin bɛɛ dɔn donc ni dɔnniya in i b'a kɛ to dɛ maa n'a bɛ bange de wa ou bien b'a ɲɛɲini yɛrɛ de oui bon mais mɔgɔ ni fɛn bɛ bange mais mɔgɔ ni fɛn tɛ bange parce que anw fɛ dɔrɔn ni anw ka ɲɛnamaya kɔnɔ an fɛ dɔrɔn ko ala de b'a kɛ or que ala b'a kɛ nin o tɛ fɛn wɛrɛ ye parce que fɛn o fɛn bɛ yen ni mɔgɔninfin mako bɛ jɔ a la ɲɛnamaya kɔnɔ olu bɛɛ de bilala dugukolo kɔnɔ i n'a fɔ bitigi falen k'a bila donc bɛɛ bɛ se k'a kɛ n'i y'a ɲɛɲini a bɛ ɲɛɲini parce que tiɲɛ tɛ dɔɔni ye quoi k'a fɔ ko nin y'an tiɲɛ ye non o tɛ dɔɔni kɔnɔ min y'a ɲɛɲini dɔrɔn ale ta de don donc dɔɔni b'o de fɛnɛ kɔnɔna na donc y'a ye anw ta don an b'a fɔ ko an ta de don minnu y'a ɲɛɲini k'a waleya donc a bɛ kɛ olu ta ye kɛ donc e min ta sɔrɔ tiɲɛna k'a fɔ i mɔkɛ de tun b'a kɛ i facɛ tun b'a kɛ oui bon n'i y'a fɔ ne fakɛ de tun b'a kɛ parce que ne fakɛ de tun y'an ka laadala kɔrɔ ninnu ɲɛmɔgɔw ye mais ne ma ale y'a ɲini ka da yɔrɔ min na ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ne tɛmɛna olu kan parce que o de bɛɛ ka laɲini voilà parce que olu ka wagati la i b'a sɔrɔ fɛn dɔ tun bɛ se ka kɛ o wagati la mais bi n'i y'a kɛ dɔrɔn a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye parce que ani bi mɔgɔya tɛ bɛn parce que planètes de bɛ changer i m'a ye i n'a fɔ misali la n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ caman bɛ yen u b'a fɔ ko samedi ka gɛlɛn parce que wagati samedi ye san 72 de kɛ k'a sɔrɔ a man di donc mais sisan samedi alhamdulilayi voilà mais sisan samedi de ka di tɛnɛ de koyara donc n'i t'o ɲɛdɔn i bɛ fili la voilà donc an ka mɔgɔkɔrɔbaw o tun bɛ dolo de dɔn n'a fɔra ko dolo o ye wagati de ye dolo de b'a kɛ i b'a dɔn nin bagan in nin kolo a bɛ se ka kɔdimi kɛnɛya walima golo o bɛ se ka an ka mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen olu yɛrɛ ka baara ye baganw kolo ninnu dɔrɔn dɔw ta ye yiri ye dɔw ta ye ka ɲamaɲama dɔ tɔnɔ sununkun kan donc a bɛɛ ye dolo de parce que diɲɛ fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ énergie dɔ de b'a la énergie nin bɛ mun de dilan donc f'o de ka dɔn a b'a dɔn kɔni k'a fɔ bi jɛmu kan lɛya kelen tɛ se ka nin bɛɛ fɛsɛfɛsɛ k'a dɔn cogoya si la hali san nin ye badabada dɔɔni de ye nka an bɛ an da ni maga fitinin na ka taa kɛnɛya bunako kan o de y'a to an y'an karamɔgɔ seyidu an y'a wele ka na kɛnɛ kan bi a y'an ka wele jaabi a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a fara seyidu kan an ka karamɔgɔ filanan fana bɛ studio kɔnɔ ni kuma yɛrɛ diyara an da an b'a fɔ ko nin y'an ka muntugula ye nin y'an tɔgɔla karamɔgɔ ye
n'o ye karamɔgɔ Adama Daɲɔ ye an b'a fɔ ka waleɲuman an ka wele mana s'an ma cogo o cogo a kɛra an taara sɛgɛrɛ a kɛra an ye interview bila o walima k'a ka na studio kɔnɔ a b'an jaabi an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn Daɲɔ ça va ani jɔ maa ka jɔ sabati k'a wuridi k'a banba ça va bien basi t'aw la kɔrɔw sɛgɛnnen tɛ kojugu alhamdulillah an bɔra ka karamɔgɔ dolo karamɔgɔ n'o ye Seydou Traoré ale kɔni da don k'a fɔ ale lolo karamɔgɔ dɔnniya yɛrɛ sun an bɛ se k'a fɔ a branche ka ca e kɔni ye laturu karamɔgɔ ye i bɛ furabɔ fana kɛ i bɛ balikukalan fana kɛ kɛnɛya bunnaku kan e bɛ se ka mun de fɔ an y'a ye k'a fɔ OMS kɔni y'a yira k'a fɔ n'i ye diɲɛ lajɛ bi maa min bɛ furakɛ farafin furakɛli la taabolo kɔrɔ la Inde o Chine o an ka farafinna gun kan o de ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ mun de y'a to e yɛrɛ ka jate la tubabu fura kana na nɛɛli ma halisa an sinsinnen don an ka farafin furabɔ kan ne ka hakili y'o de min ye kuma n b'aw fo fɔlɔ ka arajo fo ka arajo baarakɛla fo n'o ye arajo jeliba ye ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo an ye foli la min cɛ e kunba n y'a dɔn an ye dɔ fara i jamu kan ka kɛ kunba jaba ba ye n y'a fɔ jaba kɔrɔ ye jaa ye hakili de ye hakili belebeleba tigi o ye jaba ye o de kama ne y'o fara kan k'a kɛ kunba jaba ba kuma hakili tigi ba an b'o foli kɛ ka fara lamɛnnikɛlaw kan k'o lamɛn i ni ce foli diyara o foli tɛmɛnen kɔfɛ ɲininkali an ka taabolo kɔrɔ furakɛli kun bɛ y'a kanu don an na adamaden n'o ye mɔgɔ ye ni bangena dugukolo min kan e ni yiri minnu bangena o dugukolo kelen kan o yiriw de bɛ se ka e ka kɔlɔlɔ furakɛ ka tɛmɛ wali yiri kan i ma bange dugukolo min kan o dugukolo yiri tɛ se ka e furakɛ a bɛ se ka gɛrɛjɛgɛ d'i ma nka i bɛ bana min sɔrɔ a tɛ se ka bana furakɛ ɲininkali bɛ min na ne an ni OMS bɛ jɛ la o la o ye jiriko ye ka se ka an ka jiriw kɛ ka furakɛli kɛ nka anw bɛ dugukolo min kan yan a ka d'anw ye de o yiri de ka ta k'o kɛ k'anw yɛrɛ furakɛ kosɛbɛ o de fana dɔnbaw bɛ yan fana kosɛbɛ an b'o dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ o dɔnbaw caman bɛ yan an yɛrɛw b'o la nka komi an bɛ fɛn dɔ fɔ furakɛli ye ani mɔgɔ da ye saba de ko saba don mɔgɔ saba de b'a kɛ nka anw kɔni bɛ balannen don min y'a ta tiɲɛ n'i y'a ta tiɲɛ ka kanu fana k'a kɛ e de bɛ nɔba bɔ komi an karamɔgɔ Seydou ko ale y'a ta tiɲɛ a tilala ka diya ye ka sɛgɛsɛgɛ fo ka tɛmɛ ale y'a faw dan alhamdulilayi ale fana denw k'a dan yala o de laɲini ye komi ne yɛrɛ b'o fɔ n ka kuma na yɔrɔ bɛɛ kalanden tɛ karamɔgɔ da diɲɛ ko o tɛ ko ye o kɔrɔ k'an bɛ ka taa kɔ ala k'an kisi taa kɔ ma dɔnni na sisan mun bɛ ka na ni lɔgɔsi ni fɔɲɔgɔnkɔ ye minnu donna nɔ ko fɛn bɛ sɔrɔ a la ayi mɛ an ka segin kɔ dɔɔni fɔlɔ i ko fura bɔ la suguya saba don i ye kelen fɔ minnu y'a ta tiɲɛ ye a fila tɔ minnu y'a ta tiɲɛ ye ani min yɛrɛ banabaatɔ ɲɛ ganna o de wulila a yɛrɛ ɲini na o ka fura o tɛ batara fura ye dɛ hali o bɛɛ min y'a ta tiɲɛ ye nka an mago bɛ bi min y'a ta tiɲɛ ye de la ɲɛgɔn ye sɔrɔ e donna o fura ɲini na e yɛrɛ ka perewu y'i yɛrɛ ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka maa wɛrɛ furakɛ kunba olu de ka ɲi furakɛli la ka tɛmɛ bɛɛ kan sabanan de ye wari ɲininaw ye ala k'an kisi olu de ka kɔlɔlɔ ka bon bi an b'a miiri k'a fɔ OMS yɛrɛ bɛ kɛlɛ min na o y'o wari ɲininaw de ye olu ni furakɛlɛlaw ni furabɔlaw tɛ kelen ye nka ni mɔgɔ ma se ka kuma ti ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ parce que hali tubabu furakɛli la an bɛ min dɔn n'o ye pharmacie ni fɛnw ye wari ɲini tɛ bɛn a la o de y'a to publicité tɛ se ka k'a la k'a fɔ k'i bɛ wuli ka jɛmɛ ta ka balan ta kama an ɲɛ b'a la can farafin furakɛla caman minnu sigi radio ni fɛnw na ka janjow kɛ o kɔni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o man kan k'a fɔ o man kan alhamdulilayi mais yanni n ka kuma ta ɲɛ n bɛ segin kɔ dɔɔni parce que a ye hakilila dɔ di yan nɔ i ko ko fura t'a la suguya saba don minnu b'a ta tiɲɛ ye minnu fana
fana gɛlɛya nan'u kan u yɛrɛ kunkolo kumana n'u ye walima u wulila k'a ɲɛɲini k'a dɔn nin fura in parce que n yɛrɛ filɛ n ye prévu ye a ɲɛ yɛrɛ kɛnɛya donc sabanan ye minnu b'a kɛ jagokun ye ala k'an kisi o ma mais sisan farafin fura bɔ la an fɛ yen e bɛ yiri bɔ e bɛ laturu da i bɛ dɔnniya sɛgɛsɛgɛ ale ye londo karamɔgɔ ye donc fura bɔ la an b'a dɔn kolotugulaw fana bɛ yen farafinna yan nɔ kirisi fana bɛ dɔw da donc joli de y'anw ka farafin fura bɔlaw ye yan an ka farafinna parce que ɲɛ b'a la suguya ka ca dɔw yɛrɛ fana bɛ nasi di nasi bɛ considérer farafin fura ou bien o tɛ considérer a ye considérer a fɛ a bɛ considérer farafin fura fɛ ok komi a ye kuma min fɔ furakɛli la anw fɛ yan furakɛli yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ yiri ye fɔ naaninan de anw ka fura yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye kirisi de ye kɔni ye kaliya caman ban ne bamuso ye kaliya caman ban dɛ fura fɔlɔfɔlɔ ye kirisi de ye kirisi bɔlen kɔ situlu bɔlen kɔ ji mini ji ji bɔlen kɔfɛ n ko duuru de don bɔgɔ bɔlen kɔfɛ yiri de bɛ na ale de bɛ jɔyɔrɔ bi bi na yiri min ɲin'a kɛ fɔlɔ ye dɛ o kɛra fɔlɔ ye o diɲɛ ye yiri kɛ fɔlɔ ye o de bɛ k'an kamana gan bi kosɛbɛ fo ka se kamana gan da la n'i ko ko ji ye furakɛlikɛla ye a bɛ dɔ kamana gan dɔɔni donc n b'a fɛ i ka misali dɔ fɔ par exemple an k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na yiri bɛ kɛ ka ji bɛ kɛ ka furakɛli kɛ n b'a dɔn n karamɔgɔ dɔ n bɛ foli belebele bila a ma an ka bɛlɛduguka dɔ don an b'a fɔ fuga a bɛ bɔ yen nɔ ale delila ka kirisi dɔ di yan den ka angine kun ka ca i b'a kɛ ji de la k'a min mɛ a wulibali don n'i y'a kɛ ji la dɔrɔn ka d'a tigi ma angine ne b'a fɔ ko non k'a tun bɛ tulonkɛ de la mais ji gansan bɛ furakɛli kɛ cogo jumɛn bɛ ji ni kirisi de don ayi o bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kirisi kɔni n bɛ se k'a bɛɛ kɔnpan mais ji yɛrɛ dugukolo yɛrɛ ji yɛrɛ gansan kunba fura de an kɔni b'a ye nansara la ou bien Inde mɔgɔw bɛ kɔ dɔ ye k'a fɔ n'i kɔ a la tan a bɛ nin bana in bɛɛ c'est vrai ou bien mɔgɔw yɛrɛ bɛ wariba bɔ miliyɔn bɔ ka t'u bunza cogoya la tubabu la o tɛrɛmaniw la o kɔw a n'o kɔlɔn o caman bɛ anw fɛ yan n bɛna misali la n bɛ kɔlɔn dɔ fɔ kɔlɔn dɔ bɛ Tɛgɛnaga bɛ fan Tɛgɛnaga bɛ Dili kɔfɛ n'i sera Dili ka se Ɲamabugu i bɛ taa Tɛgɛnaga Sidi Modibo Bamu fa o de ye kɔlɔn in jira mɔgɔ la k'u ka yen sigi ji dɔ b'a dugukolo jukɔrɔ k'a bɛ furakɛli kɛ kɔgɔ dɔɔnin bɛ ji in na komi i b'a min fari ŋɛɲɛ ani kɔnɔdimi min na k'a tɔ ban ka tɔgɔ dɛ mais ji a ɲama kɛ k'a ma bolo danga de b'a kɔ a tɛ feere ne kuma taara ta i bɛ se ka taa citerne fa la ka taa n'a ye i b'a di mɔgɔw ma a b'a ɲa mais n'i ye dɔrɔmɛ kelen minɛ a la dɔrɔn a tiɲɛna o de fana ka ɲi o fɔlɔ b'a kɛ ten de awɔ bon o ji bɛ yen ko dɔ kuma y'olu fɛ ko wolowala foro min bɛ mɔgɔ kan funu ta n'i y'a ji ta k'a kɛ k'a ko k'a bɔgɔ mɔn na foro in bɛ ci n'i tugura ka ji in min i kumakan bɛ ja yɔrɔ forobatɔ de kumakan ka ko i kumakan bɛ bon olu n'a ɲɔgɔnna n ye min dɔn ni kuma kan n'o tɛ o ɲɔgɔnna bɔgɔ de b'anw ka jamana fan fɛ bɔgɔ dun o de ye bɔgɔ o wolowala o kɔ bɔgɔ dɛ i b'a fa fɛn kan ok bon o kelen ye dugukolo dɔw bɛ yen yɔrɔ dɔnkilidala dɔw kan ka di e ma fɔ dɔrɔn jamana bɛɛ kɛlen ye dɔnkilidala ye u ka dugukolo ji de don a bɛ mɔgɔ kan ca bɛndugukaw bɛ yen o yɔrɔ dɔw bɛ yen olu kan ka bon mais kan ma misɛn dugukolo ji de don i bɛ yɔrɔ dɔw mɔgɔ ye olu jɛman ka ca ni finman dugukolo ji de don n'i taara Senegal yan fan n'u bɛ Sudan i b'a ye k'a fɔ maaw bɛ fin ye kosɛbɛ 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 dugukolo ji de don komi hali si caya ni si dɔgɔya a fan dɔ tɛmɛnen don dugukolo ji la yɔrɔ dɔw dugukolo bɛ yen a ji bɛ mɔgɔ fin kosɛbɛ n bɛna misali dɔ d'o la ɲamana filɛ ɲamana kɔrɔ filɛ fɛnɛ fɔ Musa Tarawele tun ye dugu in datugu den de tun bɛ mɔgɔw tiɲɛ n'a y'i kin n'i y'i ɲɛ ko dɔrɔn i fiɲɛ fo n'i y'i ɲɛ ko baji la o bɛ baara la n'o tɛ o y'olu ka kɔlɔnkɔnɔji n'i y'i ɲɛ ko a bɛ fiɲɛ Musa tun y'a dugu interdit pewu k'u wuli ka bɔ yen k'a bɔ Mali carte kan nka pɔmekɔrɔ ko nalen a yɔrɔ maa wolo yɔrɔ de kanu b'i la o cɛ ka taa dugu in seni ka diɲɛ baji kɔ ka pɔmekɔrɔ sigi
donc fui kan nu dondi ambo ofo ko wala nyimando ala me bawna kanu ba bela jele kan o akila jinka fo so ko lo ka jemu ka mandila mi muso e ame joliba tv ani joliba fm ko minu be kan fleja ba kanu san fe tele la ni wati na mbu fo ko wala nyimando minu fana ba anta la ka jola 105.0 ba makona la mini 103.8 sika sona la mini ani 100.1 o seguna la mini o minu fana be kan ta bololo saka akadanya ka jemu kan eme ka partager ko sebe akadanya ni wati na anga ambalma ulame ba sa ba do ka fo ka jemu kan akadanya toujours anga o akilina fanata pour que karamoro be se ka dun o ka family na so filibe kuma wula ka se ka atile ambulo o régime ro u yande mituguni kenene ala anga dogono ke babson amba gide temeli anye témoignage minu so ka fara nyon ka amba nyina nga régime ro fo ko kala me salmata wira ro fo ko sebe kala min kulubali fo ka mfato ko manoe Mamadou Berté foli belebelebe ayi akadenya ni wati na salmata inika jama oka anga témoignage follow ani flana jaloke ani Ibrahim wemi so ka fo anga janga lame to ko ye bale jalo ça va ni communicateur yi kundu med la mo ko be ka ke bolo ko fe ni ka ke nyuguton fe ne be se ka fo ageto be kuma kam no chama be depa en red la ya fam kerengrele la mali kona note ali shini faranfe fura a ambale lebe bo mali kona kata di do ma jamana ko ko bu yere fura ke ala mais ageto be kuma ka iba do malien fleni ali ni yetiga mali tigata ka bla papier ndo kono ka papier do sebe ka bla kan ni jamana tigani ube faransi tigani espagne tigani kata bla yoro la iba e bede be giro kan ka tiga do ento ka soro mali yere tiga do mali ka fenre min tata non te faransi fura ame domne ko bi farman ko pubi a chama ne be fere olu konnana ya fam donc faransi fura muna a kembe nyugo to fe ne se ga fo o e anyere de ka sababu ye parce que yiri min be na be ikenya ikan wo toboto di ka se ga fenge ni ya ye samia fe mishu be chike ani klema fe ani wati do be kala amu balo de ganya no te na kira ni samia bana amu filiga taw kun fe samia wera ameme ko nyine antu ye kamu do dabala de donc o sababu la anyere de kembe ka nga yiro ke bolo ko fe fenyi ni ka nga yiro mabwana ni ku tige ku loko ke ka charbon bo ani fombo ne ma fo ni shimai me anga yiro do bala ani anga yiru an kana ke ko wari de be soro faranfi furala wal ma wari de be soro yiri la kata yiri langolo dobo ko di mogo ma o yiri o kata o tigi bana tuguni ka soro o to yiri iba do o de gunne be an ka bi sabula amba me ka fo mawda iba soro misali ala do ba fo sisa e yiri do be abe wele ko jula so ngalani ale be nim bana ni furake bo iba soro o bana o be karla masnana ale be na efi ka fo ko nim bana bala e biya tumame ite o yiri do ibeta yiri wera boka na doma no yo ta no to ka bana fura obo juguya obo mangutu jugu ke do foka na ke aka faranfi fura obe ka ke ka mogodo bana parce que ni fe no te fe no furai a fura ne na ko jide ne ka bana furai ko ne ka jimi wati be ji nga bana furai wati be ne dume nono de mi c'est vrai nono fana jide mais men nono de mi wati be udun tikilinya a fura jide nga bana furai mais men nono de mi o nono obe na bana wera di blanena parce que o tene ka bana furai al na soro jifana do mais o kecho te kile o tene ka bana furai donc ameka o de ko nyaka mi nyogona o bena ke bana were iba no tarase anga docteur boma docteur ba fo ibe fura min ka ni fura de biki bana ni fura de mai ka soro o fura ere bana te la e dumi ko fura de ta abi kono fura min do o te e note docteur ka filte mais isra mi mana fura dima o de nodo Musoya, mieux comprendre la femme. ama muso fam nyasa tawale Ibrahim Yanoge ne artiste de nata nafuluko nata ni yo ke ka so ibi femu na imani ni ga do karamo me kala ni bi dinya fo karamo do de ki kala karamo me kala dinya nata mo de ewula war ko nata fe e do ni ga do kere fe le no to ko ka saka kala ni e bi ta ko ke karamo rete so ko ma abe francia tiende ordinary francia fra la bouchide suna fraifa do ma obeo halu te mago ya wanga village lo chama borugolu meke frafin fra de kundo bana mo me bana ka wuli frafin fra de kundo ni docteur fra nana ni ma nyi ba ke bita sra jele fe yala fra de ya dem o be ko rede nyen nata de nana ni fra la bouchide ko to yi de ko yiri la folo
ni y'a ye i bɛ den ko yiri la i bɛ yirima yɔrɔ de la an bɛ yɔrɔ min na sisan o ye duguba kɔnɔna de ye ni koliyiri tɛ sɔrɔ yiri fɛn bayɛlɛmana k'a kɛ koliyiri ye i b'i banbaw kan yanni ka se yirima yɔrɔ la kɛ mais mun bɛ laban o ye koliyiri in de ye koliyiri in yɔrɔ ka jan so la bi ni ko i bɛ yiri yɛrɛ ɲini Bamakɔ yan bi f'i ka dɔ taama dɛ kungo ka jan so la bi sinon ne yɛrɛ kɔni ne bɛ farafinya de la dɛ. Musoya! Mieux comprendre la femme. Alors, nous sommes famille ça. Je pense que un bébé farfinya là. Nga de ba to fana tiena wali fen kadi ani. Nga problème fana mi en chama ne resebe ola. Amba America fo na bora nazarala walma na bora koka ka fo ko sérieux be ala. A sege la janto kera yana kana. Parce que ko lemburuba kolon o de be lemburuba chama chie. Aida ambalmake sera maka fo kwa niye maliti ganita. Ka Allah ben kanye ka fo ko ni bora Chine walma bora Japon. Ka me giraka. Parce que amba bisigi ne kon ba bisigi ka fo chie na ni ya sera ya. Ou quoi dokotoro ya laje ou quoi jamana ya laje parce que ya amba ye mi mana content do ko be bitigi ni ndaile. Walma be yala le fo asiga kun. Walma be ti sigi sugula. Ka fo fe ante service d'hygiène kana laje. Abora chuga mina ante mogoye kana laje. Donc ni make ala nye sarabai walma ka fo ye karamogo jole ambe bido ambe tanjigi semela ni i fe ba fo jume ki ni ayalla ko jo kibeti kundi achibama o de fana be ansara parce que bi amba se ka fo farafi fora bo ni karamogo no ma nya ama abenyini ka ke amana mi jaya obubulite o dum ba fanya na kono ba te sanango ni ya kunu ka ban ima go saga de donc karamogo ibo aka balma ke wulame ibe muso ka fo ka kuma wula bon mi toro ga mi kuma la wana mina mi do fo ale ka kuma na okay anga lada anga fura fura ko do no e jiruwi ni nya fanga kuma de ni donana ka fo femi sorala e mo be fenni la e mo ko temo non te a dasera yiri mo no e dura so la ni yaro yiri sebe do furakɛla caman ma dɔn anw fɛ yan ngi b'a dɔn a bɛ mɔgɔ dɔw ka bana juguya o jiri foyi f'i k'a dɔn i b'a di min ma voilà a bɛ di condition min na dɔlɔtigiw ye min fɔ o de kama an ka mɔgɔkɔrɔbaw kuma fɔ fɔlɔ n'i kɛra furabɔlikɛla ye fura 2 ni 3 n'a y'a sɔrɔ dɔnni wɛrɛ t'i la ko i ka furabɔla tɛ taa ɲɛ a bɛ kɛ ntori ka segita ye ka se ta ni fanga ye k'a da dɔn anw n'o fana y'o dɔnniw bila kɔfɛ yan dolo dɔnni dɔgɔya karamɔgɔ ye min fɔ dolo dɔnni dɔgɔya n'o tɛ dolo ye dɔnni fɔlɔ de ye o ka m'o dolo ye kan wɛrɛ de ye karamɔgɔ i bɛ ka nin fɔ n bɛ ka yɛlɛ n kɔnɔ parce que i b'i terimuso i b'a fɔ ko n terimuso i ka kow ka ɲi tile 2 ne gɛrɛsɛgɛ kɔnɔna de a b'a fɔ ne bɛ k'an ko du ale na e bɛ sin ka t'o ta ten ka t'i ko la ja e bɛ k'i yɛrɛ siri o ma ɲɛ tiɲɛ don koyi fura an ka furakɛlikɛlaw de tun bɛ ten n'i kɛra furakɛlikɛla ye an bɛ surunya dɔɔnin bawo laturu nana kɔsa fɛ o bɛ bala mɔn na dɛ laturu ye kɔsa la fɛ laturu ye kɔsa anw fɛ manden yan dɛ n bɛ kuma o de kan n'o tɛ n'i taara farafinna sinjinyɔrɔ la laturu ye fɔlɔ a ka kɔrɔ dɔnni caman ye nka a tununa anw fɛ manden yan an bɛ kuma ni manden ye ani wagadu ni fɛnw o y'a sɔrɔ farani de bɛ yan ka lajɛli kɛ kolon ma se yan laturu ma se yan farani de bɛ yan ani bɛlɛ ani ngɔ ma deli k'o mɛn ngɔ ok ngɔ ye ngɔri kurulen dɔ ye tan a bɛ ngɔri bɛ kuru ka kɛ tan dɔw b'a sigi filenin kɔnɔ ka a lamaga dɔw b'a sigi filenin kɔnɔ ka ji bɛ filen ka sigi duguma ka ji k'a la k'a lamaga o de y'anw ka lajɛlikɛla ye ani bɛlɛ misali an bɛ taa yɔrɔ jan dɔɔnin Sunjata k'a fɔ k'a bɛna jamana mara a bɛ kɛ tan o y'a sɔrɔ laturu tɛ laturudala m'a fɔ dɛ laturudala m'a fɔ kolonifilila m'a fɔ bɛlɛfilila de y'a fɔ fo k'a taamasiyɛn bɛ kɛ olu de y'anw ka lajɛlikɛ fɔlɔ i tɛ se ka kɛ furakɛla ye
f'i k'olu dɔn n'o nana ni furakɛla nana a bɛ lajɛ fɔlɔ de dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ bɛ lajɛli min kɛ o lajɛ furakɛla o consultation de bɛ kɛ o de bɛ kɛ fɔlɔ a si tɛ kunfɛtaga ye a bɛ tila sisan a bɛ tila karamɔgɔ ne bɛ nin fura in di karisa ma karisa ka bana fura de ye nin ye wa o de bɛ dɔn karamɔgɔ b'a fɛ ka dɔ fɔ voilà. ok donc i bɔra ka an balimakɛw lamɛn karamɔgɔ Daɲɔn fana ye dɔɔni fɔ donc ɲ'a ma donc parce que sinon an yalalikɛtɔ an kana taa kɔlɔlɔ s'an yɛrɛ ma kosɛbɛ bon a y'a fɔ cogo min na filɛli ale yɛrɛ de ye ko bɛɛ kun ye consultation voilà parce que yiri dɔw bɛ yen i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na yiri dɔw bɛ yen misali an bɛna misali dɔ d'i ma mɔgɔ min bangena juma n'a faritila ka to ka jala ko ka caya a bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ mɛ n'a nana fɔ ko jala ye kɔnɔdimi fura ye ni e y'o bɔ ka di jumaden ma mɛ hali n'a ye kɔnɔdimi nin furakɛ est-ce que a tɛna kɔlɔlɔ wɛrɛ di donc o fana tɛmɛlen kɔfɛ gɛlɛya minnu fana bɛ anw fɛ yan hali an bɛ nan min tobi nin nan tobi fana ka kan ka kalan de k'a dɔn n'i ye nin dumuni anw fɛ dɔrɔn ka kɔgɔ k'a la ka machine k'a la ka jaba k'a la ka fɛn b'a la or que o fɛn ninnu fana kɔlɔlɔba de b'a la i ka k'a dɔn n'i ye nin kɛ nin kɔnɔ ka ban faut pas k'i ka nin wɛrɛ nin fana k'a la kama fitinama b'a fɔ ko n'i ye sɔmɔ dun i ka nɔnɔ min a kɔfɛ voilà parce que fɛn ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn opposé o bɛ ɲɔgɔn ɲɛ mais dɔ bɛ yen n'i y'olu fara ɲɔgɔn kan a bɛ diyagoya i ka fɛn wɛrɛ de fara kan i n'a fɔ misali la sa mais n'a fɔra ko tasuma ni ji tɛ bɛn i y'a dɔn n'i y'o fɔ mɔgɔw bɛ se ka da o la k'a fɔ o ye tiɲɛ ye mais ni tasuma ni ji ka jɛ tɛ est-ce que n'an bɛ se ka tobi wa a tɛ se ka tobi parce que kodɔnnaw de y'a lajɛ ka fɛn dɔ dogo ni ɲɔgɔn cɛ walasa k'a tɔnɔ bɔ donc dumunifɛn minnu fana bɛ yen n'a fɔ karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na dugukolo ninnu tɛ kelen ye hali a ka kan anw minnu bɛ Bamakɔ yan anw ka kan ka dugukolo minnu ka dumuni kɛ an'an ka kan ka dugukolo minnu ka yiri dun mais k'a fɔ nin bɔra Sikaso nin bɔra yan fɛ nin bɔra yan fɛ o bɛɛ ye kɔlɔlɔ de y'an ma parce que est-ce que Sikaso ji ani yan ji ye kelen ye wa olu ye fɛn min lamɔ u ka énergie de b'a la n'i nana o dun a bɛ se ka kɔlɔlɔ d'i ma karamɔgɔ nin bɛɛ fana fɛsɛfɛsɛli fana ka gɛlɛn dɛ voilà parce que a y'a fɔ voilà fo a ka dɔn ni sisan ni dolo karamɔgɔw filɛ nin n'olu taara dugukolo min kan n'an ye dugukolo bɔgɔ tɛ se ka se mètre fɛngɛ ma dɔrɔn an b'a dɔn planète min ka fanga b'a la o de bɛ ji fana na n'a fɔ y'a fɔ cogo min na yɔrɔ dɔw bɛ yen planète min ka fanga bɛ ji min na planète ninnu dɔw bɛ yen u bɛ ɲɔgɔn kɛnɛya situlu filɛ anw fɛ anw b'a fɔ ko alamisa dolo de bɛ situlu la parce que o planète in tɛ mɔgɔ bana donc i bɛ taa sɔrɔ yiri dɔ bɛ yen a bulu yiri dɔw bɛ yen n'i y'a bulu n'a dili fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn a bɛ kɛ pɔsɔni ye fo ni yiri wɛrɛ fara a kan donc fo fɛn ninnu yɛrɛ de ka sɛgɛsɛgɛ n b'u fɔ anw minnu bɛ k'a fɔ nin tarabu filɛ nin a bɛ tension lajɛ sɛgɛ foyi t'u la k'a lajɛ i ka tension jigilen don walima a yɛlɛlen don tarabu b'a lajɛ dolo fana b'a lajɛ bon k'a sɔrɔ ninnu de taara k'a kɛ kodɔnnaw dɔw fana y'a ta k'a kɛ appareil ye walasa k'a ko nɔgɔya mais k'a sɔrɔ anw ka mɔgɔkɔrɔba ninnu tun b'a kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin fɛn in n'i ye nin fara nin kan parce que karamɔgɔ e bɛ k'a fɔ cogoya min na nin ye dɔɔni karamɔgɔbaw ka niveau de ye kosɛbɛ mais anw kunfinw anw minnu tɛ fosi dɔn a la parce que e bɛ k'a fɔ cogoya min na a bɛ ka ne yɛrɛ la est-ce que an bɛ se bi parce que a ka dunnen don kojugu mais an bɛ se ka mun de kɛ an ka fantanya n'an ka kunfinya yɔrɔnin na ka se ka commencer ka fɛnw tilen an bolo dɔɔni an bɛ taa consultation na aw de fɛ yen fɔlɔ wa k'a dɔn k'a fɔ an ka maaya yɛrɛ i bangena nin don i ka yiri ye nin ye a daminɛ tan ka n'a daminɛ tan ou bien an b'a kɛ cogo jumɛn parce que e bɛ k'a fɔ yɔrɔ min na o ka jan dɛ voilà bon i y'a fɔ cogo min na o yɛrɛ de mɔgɔninfin yɛrɛ hali den n'a bangena ale de ka kan ka yanni a kɔnɔ taara e de ka kan k'a ɲini k'a dɔn a bɛna bɛn depuis a b'i kɔnɔ tuma min na a bɛ kɔnɔ na a bɛ ɲini k'a dɔn an kɔni ta tɛmɛ n'o kan an minnu bɛ san 50 kɔ la sa a tiɲɛna wa ou bien a bɛ se k'a rattraper olu bɛɛ bɛ se k'a lajɛ o a bɛ se k'a rattraper o bɛɛ bɛ se k'a ɲini k'a dɔn i bangena wagati minnu na dɔrɔn hali n'i y'a sɔrɔ i ka dati ma dɔn i ba tɔgɔ bɛ yen i fa tɔgɔ bɛ yen i bangena dugu min na o bɛ yen donc olu de bɛ ta k'a ɲini k'a dɔn mɔgɔ min yɛrɛ parce que ni mɔgɔninfin ma i yɛrɛ dɔn i bɛ don kɔlɔlɔ kɔnɔ yiri dɔw bɛ yen san kɔnɔ n'i y'o yiri ko i man kan ka yiri karamɔgɔ b'u kalama n'i ye yiri min ko o san kɔnɔ fo san wɛrɛ i man k'o yiri ko bon yiri fana wagatiw de bɛ a bɔli la yiri dɔ bɛ yen n'i y'a bɔ wagati dɔ la a tɛ mako ɲɛ fo a ka dɔn ale yɛrɛ ka an bɛ taa an ta san sugu la n'importe comment oui bon n'an donna o yɔrɔ la o ye ko wɛrɛ ye an bɛna parce que an bɛna don ko wɛrɛw kɔnɔ min tɛ o ye mais yiri kɔni a ka kan ka bɔ ni n'a fɔra sa ngunjɛ wagati dɔ de bɛ ngunjɛ la n'i y'o bɔ a bɛ se ka san 10 kɛ ka sɔrɔ a ma tiɲɛ
o mais wakati do be ni ya bo kun mina tunya parce que o énergie te parce que fen nu beye ni karamo doniya do quoi o ye gulumi di gulumi do de be fen bela mais gulumi mi ka wakati be ni yo ke dron avec o de la ne ka kuma kono ne ko ngo fuyi madlo alala a beye yere de yi ka ala yi yere de yi ka fen be ni ka normalement mo ni fi ka kan san bishi ni nan de ke ka so de madese kuma ka famnya de kuma ka famnya be dalen do alala an be dalen do alala an da masa dambali an be dalen do ala mais karamo ba fa ka mi fo an ga nan siga yere ma ka fa ko ne ala ya ke chuga ne be wuli ka nyeni parce que al-islam ya dine ni ma fili be a seme karamo la abe fo ka fo ko islamiyya te significata doni nyini e doni nyini wajibi de islamiyya bela jelema karamo kambo yoro de ma mais qui c'est ka fo ko non fo yoro to kana ko et toi le ciel t'aidera donc ibe sara min gani anye na ka chala fe ala bi de me ala donc anga foli ni kan nimbe an bela jelenyi an be seginga na karamo bon si ça non an balamake folo da sera maka foko antanga foro fe ne fana fa antanga foro fe ne akla kumi fana be soro ala donc bibina obe union des regroupements tradis thérapeutes et herboristes du Mali obo de la amba do ka fo fédération fana be donc akoma ko oka jekulu o fana te fédération na parce que amba do ka fo jamana ere chada misigi ni professeur Roki Asano ganga foli belebele be ayi ankara modo muso nyamgo bado akumbe plateau in kayano ankumana 30 utuka anana aya fanya na kuluka conseil d'administration jamana ere jekulu misigi walsa farafi frakeli beta bala chugamina ko fene ba akono fédération de be akono on fana jekulu bay parce que anya ye ka fo 30 août la 29 août ka kon 31 le flaka kon oye la dire baké ka conférence baké amina ake chuko jume wala sanka mo ya ka fa ngo ka sinon antunne do akola de muna obe ni jekulu bay doni ngela baw fédération fana be tiena jamana kabu mais na ma baké nyoko fe doni wala sa on dalendo on minu fana na fana ka se kata faso ke refe ka faso blasra kuma ni jala ni ko tiba ko ni man na fama bay ni naka an kono ba fana na mi fo yina on ga kuma bi ne ba fo moye wali kan fo de be ka on se wali kan fo o be ka changer ça parce que constitution ko ata bala c'est ça ka fédération ni fo fédération ni veille jekulu o ma famu na ni ngali ke o ba ko Mali jekulu ba munu mi bara kelena akara dine wa akara fon venyo o fon hadmina e kelenye ka fana ga ke ko sebe jekulu ba o me o jekulu kono na ko do ti do bi do est-ce que sera kan asigi o donina ayi saria manka saria besi ka fodoni na iberi ke mafladi ibeni ndi okosugo ayi o lu kan gado saria sa bebe kasira do gaya ne fara fara le mi fosita na ko on de fédération na iba sura danin do woro la so na de folenu ka fo ni mani ngai isera do fédération o foro ye wakara est-ce que o foro ye o ne kan danin do kere do modi wi o mai o ne me kan danin do kere do modi wi exclusion mai voilà non note ni i fura bora anya do kara tuni mura do ko fura fura min tigile to ka haketo o fana fura kana de a fédération avec jekulu bay o ka barakale do na ka barake to mani o ba ba chat ko sebe mais na ya ba ba o cheni parce que o ku vitara ka ta fa to be chien ka ta fe a to be chien ka ta fe ya mo woni kan fo di be ka plan nu geleam woni kan fo di be ka plan nu geleam ni fédération nuta ani tomu sigilelo kana o mesida ni furagale abe kuna chanike yana ka garara ka fo kata ibe kuna ni minga ni diketa abiketa e ba isi wala adu balo sigilelo wala parce que menye ba la ka fo union des regroupements de thérapeutes et herboristes o ka je kulu dun doni do parce que sebembe awla anya e ka fo maminu yere bala agrément bu bolo u ka se ka fa fe fo kelike chama yere kuma la ton chama mala ni mo chama mala amene amala mo to gurki yere puni barake no fe o ando gelaw nyu dan te ka fo la amone o ki barake no fe o te on nere adama ngo o tani ni la parce que adama de bele bi bolo tuuni mais i bolo ni to
kana maa wɛrɛ balo gɛlɛya kosɛbɛ donc sisan nɔ parce que a ka d'anw yɛrɛw ye an ye ɲɔgɔnye min kɛ nin don ka bɛn na an bɛ bɛnkan de la ka sira ɲini an bɛ se ka don fédération la cogo min très bien ɲɔgɔnye yɛrɛ kun de y'o dɛ 29 28 an ye ɲɔgɔnye min kɛ palais la k'o jɛkuluba nin a kɛkun tɛ foyi ye jamana k'a dɔn an bɛ mali kɔrɔ de la k'a fɔ u bɛ baara dɔ la kanko bɛ ka dansigi yɔrɔ dɔ la gɛlɛyani dɔ bɛ yɔrɔ dɔ la o ka fura ɲini an fédération bɛ enseignement supérieur de bolo wa walima a bɛ éducation de bolo bon a bɛ éducation de bolo a bɛ k'a fɔ santé de bolo a bɛ éducation de bolo a bɛ éducation de bolo mais aw fana union mɔgɔw taara séminiser la santé o siraw de l'éducation ma ok o siraw aw kana bila dɛ parce que kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ damana dibi dɔn ne ye kɛ yɛrɛ ye nin dɔn bi ne e bila yan an bɛ san caman bɔ ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ san 7 san 8 bɔ ne tɛ kalama e tɛ nin kalama ɔ da bɛ kuma kɔnɔ bɛ kuma adamaden kɛwale bɛ kuma ani kɛwale de jira mɔgɔ na k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ dama kelen tɛ fɛn dɔ bɛ yen ɔ a ɲinini de e yɛrɛ ka ɲa ɲinini sira dɔ ye wa n'i y'a sera telima ye bawo arajo kumakan bɛ taa maa caman bɔra ma hali bɔ nin kalama o bɛ arajo joliba lamɛn o la an ye min dɔn ani min fɔra an ye ani ko wɛrɛ bɛ yen bi dɛ o tigi bɛ n'i tuloma jɔ k'a ɲɛɲini ko in yɛrɛ kun yɛrɛ ye nin n'o tɛ k'a fɔ sɛbɛn min bɛ kunna kɛ k'an b'a fɔ u tɛ tiɲɛ kan an tɛ k'o fɔ an t'a fɔ k'a fɔ u bɛ kunna min kɛ k'o t'a kɛcogo ye an b'o fɔ ne ye min fɔ ta kun kana di kuntigi kɔ an yɛrɛw fana ka don ni fiɲɛ min b'a la jɔyɔrɔba de bɛ yen ni fiɲɛ min b'a la o ka fɔ an ye an ni jama ka jɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ cɛ dɔ b'a ka kuma fɔlɔ-fɔlɔ ni fɔlɔ-fɔlɔ kuma na Jalo a ye hali a ye ji de fɔ fo ji bɛ furakɛli kɛ mais n'a fɔra k'i ka taa e mana taa nɔnɔ ta nɔnɔ ye ji ye mais ji gansan tɛ dɛ voilà n bɛna kuma o yɔrɔ kan parce que n y'a yɔrɔ miiri kɔnɔ nɔnɔ bɛ yen a bɛ furakɛli kɛ ka ɲɛ balo dama tɛ dɛ nka o waatiw b'u dan na an bɛ nin waatinin dɔ kɔnɔ ta an b'a fɔ ko biɲanduma anw kɔni mɔna k'a sɔrɔ anw ka maakɔrɔbaw bɛ yen anw ka kungokɔnɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen ni misiw taara bɔ misita bere de bɛ yen a bɛ fura min kɛ ka kunkolo wusu o misiw minnu bɛrɛ minnu an bɛ t'olu nɔnɔw san yɔrɔ dugu caman fɛ mɔgɔ kunkolo bɛ dimi f'i dawolo b'i furakɛ n'i y'o nɔnɔ min dɔrɔn o b'o kunkolo dimi furakɛ o b'a sɔrɔ olu misiw y'o bere dun o bere fura de bɛ nɔnɔ na o bere fura bɛ nɔnɔ na ɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen bin dɔ bɛ n'i taara ni misiw taara n'u y'o nɔnɔ min a bɛ mɔgɔ bana n'i ye min fɔ i ka min tora b'i kɔnɔ boli o y'o misi ka bin dunnen de ye o k'i bɔ yen min fana ko n'i ye tigɛ kɛ k'a fɔ ko mali tigɛ don o ye banyɛrɛ ale bɛ o y'an ka kanko de ye aw y'u kalankɛlaw bɛɛ b'o minɛn kɔnɔ yirini min bɛ basi yirini a b'a wele cogo di moringa yanni cɛ b'a sɛbɛn ko moringa k'a bila internet kan anw bɛ kun dira k'a sɔrɔ a caman b'a mali kɔnɔ yan an b'a wele ko basi yirini basi yirini kɔni n'i taara marakaw fɛ yen n'i y'a bila da kɔnɔ i b'a fɔ ko basi na n'i taara marakaw fɛ yen olu ka su o su basi kɛ jiribulen de bɛ k'a la a ti maa kɔnɔ ja a t'i kɛ fosi faga don dɛ ne nana ye bamakɔ yan 80 alifa ka mandan filanan na 97 ne yɛrɛ ye cɛkɔrɔba dɔ ka sugu kuya la kɔrɔlen ko fo maloyara nimisara a mi jiri in ne den wɔɔrɔ k'a den saba siri mugan k'a feere arajo la ko magan tigɛni et puis ni magan tala bɔra magan kana waatinin min na a kuma de kɛ fo arajo fo mɔbili ɲɔgɔn ta la ka sɔrɔ magan ka kisɛ don a dun ka farin o don na ne yɛrɛ bɛ nin kɛ don min na o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ ɲini ka ɲɔgɔn dan nɔfɛ fo polisiw n'an bɛ don a ni mɔgɔw cɛ ne ka mɔgɔ dɔ ne ko n ko ne fa ko n ko bɔn ne y'i denw balo nin na ne y'i denw balo o denw tɛ ɲuman kɛ u tɛ kɛ foyi ye ayi politique yɛrɛ ko ko cogo di n ko n'a y'a denw balo nin fura in na tan nin cogo in na ale tɛ kɛ fɛn ye a denw tɛ kɛ fɛn ye o tɛ anw ka maakɔrɔbaw ko dɔnni na fɔlɔ-fɔlɔ ne yɛrɛ karamɔgɔ ni fa ko ma ko n kana siriku mara i kana siriku mara siriku mara n'i ye siriku tuma mara ka kuma bɛ k'a kɛ ka mɔgɔw siri ka fɛnw mana u bolo a tɛ fɛn ye parce que a b'i kɛlɛ ayi i tɛ kɛlɛ i bɛ denbugu wolo parce que i bɛ ka mɔgɔw dasiri i bɛ ka mɔgɔw dasiri e de tɛ laban i bɛ bugu wolo bon
ngara mo fana ko mo ko jiro baloke ko mo tan ye turabu do kana basima joli fama mi daga joli ka kana ka turabu bini benya o ne to wala woni mi bla ni ngiri bo de fra na yi fo mo nga bi mi ngere bayiri ni o de ni fuite oh pour yo na chekata na ndaro mi moro kofe na ko le ko ne ara mo lara parce que nya aka dahi me chaw krane ka oh mais yemi fofana karma de do kwanta do karma be fo chugamina ibe min ke amena kula imeni ka kula ni torala ala de fana e blasa bunyuma ka se kana dankari ni hakei ni matonyona parce que tonyo ate laban kwa o ka mbeta na témoignage na sigina kana baga minun kera 29 août ba sa si ka fo min kera CCB ni ay conférence ko ka fo bo ka foaru ke ka exposition ke amba do haklina fana do tara konnana donc ba fanga singana ka mo se do travailler fana ko OK donc dako ba minun kera conférence là parce que on sait ma se ka sei donc ani kana sini ngene ambe se ka mu sigi ko makono ka bo union yorola union fana bena mu de ke walisa ambe mi no fe anga farafin furakeli ka tabala akake sanuya kono akake magonye kono akana ke magosa aninga sarate kula parce que si ça ko be chugamina ni amawuli surtout ankara mo fo abolo na mawuli ko chesiri ni jamana na domina ka gogo do yowla ante se ka fo bakakera de parce que si ça be nyinga ke anarchie ta do anarchie be fo chugamina to bukana abeka ke sugube mai frakeli la donc ambe foli bla alisa la memba on kanu ba bela jeli maka kila jinge ka force ko no ka jemunga mandila no muso yai ani ankara mo de be nyoko fe no ka mo Seydou Traoré ni be ko amalolo karamo ananka mo adama danyo na leila to masai en même temps ko karamo do en même temps fana balku kalnadu ambe kuma na min kambi o yanga frakeli kata la dakoro anga tabulu ko fe ambe tanai alisa mbani ni anga témoignage flamintora anga régime ko ko kala jalo ani Ibrahim de ambe je kulle lami wele manda kan men bolo ka ɲɛsi furabola bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ o de ye i mana kɛ baara fɛn fɛn kɛba ye i ka ɲini ni k'a dɔn o sababu ye mun ye ni mɔgɔ nana e fɛ ko bana de b'a la a bɛ fɛ i ka furakɛ an bɛ don min na i ko bi dɔgɔtɔrɔso bɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ dɔgɔtɔrɔso la analyse kɛ yɔrɔ bɛ yen jolita yɔrɔ bɛ yen ka se ka analyse kɛ analyse tɛ furakɛli ye analyse de ye ka karisa yɛrɛ ɲini k'a dɔn mun de bɛ a la bana jumɛn b'a la hali n'a taara dɔgɔtɔrɔso la u tɛ girin ka pikiriw k'an na f'u ka visite k'an na o de ye ka bana ɲini k'a dɔn donc ni mɔgɔ taara e de fɛ yen k'e ye furabɔla ye ko i k'a furakɛ a bila ka taa analyse kɛ n'a taara analyse kɛ bana min b'a la ni dɔgɔtɔrɔ ye o papier di a ma a ka na n'o papier i fɛ yen n'i y'a dɔn ko e bɛ se ka o bana furakɛ i kan ka furakɛ ni yiri minnu ye i b'o o di a ma mais mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ ka bana furakɛ k'a sɔrɔ bana min b'a tigi la i m'a ɲini ni k'a dɔn docteur bɛ se k'o dɔn mansiw la an bɛ don min na e ko bi bana damadɔ bɛ yen n'u ye u bɔlen don ɲɔgɔn fɛ mais kelenw tɛ donc o bɛ se ka furakɛlikɛla o bɛ se k'a sɛgɛn kosɛbɛ kosɛbɛ i n'a fɔ jabɛti n'i y'ale jateminɛ ale ni tifoyiti bɔlen don waati dɔw la mais olu tɛ kelen ye pneumonie ale fana ni tifoyiti bɔlen don olu tɛ kelen ye sumaya fana i b'a ye n'ale mɔgɔ minɛ ka don i fɛ kosɛbɛ yɛrɛ i bɛ to ka kule nɔnɔ bolo fo mɔgɔw b'a fɔ ko koloci b'i la o fana ni koloci tɛ kelen ye mais sumaya kɛn bɛ ka don mɔgɔ min fɛ kosɛbɛ a bɛ kule a yɛrɛ fariw bolo ni e taara koloci fura d'o ma karamɔgɔkɛ i bɛ k'a dɔ de kɛ mais i tɛ k'a ka bana ye donc mun de bɛ se ka e lafiya k'a yir'i la ko nin ye nin ye o de ye ni mɔgɔ nana i fɛ yen karimasina n bɛ fɛ e ka n furakɛ o tɛ ɲa i b'a tigi bila ka taa analyse kɛ analyse bɛ kɛ Mali fan bɛɛ bi a ka taa analyse ɲɛnama kɛ ka na papier d'i ma ni analyse kɛra docteur bɛ papier de di u bɛ papier min di a ka n'o papier d'e ma n'i y'o papier lajɛ i bɛ sɔrɔ ka furakɛli kɛ ni furakɛli position min ye i b'a kɛ ni o position ye donc an balimaw an kana kɛ ko wari dɔɔni bɛ an kun an bɛ se ka pharmacopée dayɛlɛ an yɛrɛ ye walima an bɛ se ka sachet dɔw san an yɛrɛ ye ka furaw bɔ an yɛrɛ ye ka baara kɛ furaw la ka taa an tɔgɔ sɛbɛn furaw kan ka an yɛrɛ kɛ yiridɔnna k'a sɔrɔ an t'a dɔn a bɛ mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ i n'a fɔ an filɛ a degunba kɔnɔ bi kumakan min kɔni bɛ ne fɛ o de ye k'a ɲini Mali autorités fɛ ka tila k'a ɲini Mali faama bɛɛ lajɛlen fɛ
colonel Assimi Koita anaka moko bela jele la ko ale ministre bela jele kenaso ministre moko ama nyinu befe o ka se ka nin ko yin ka nyini jinyama jolna franfi fura aka to senga on fe Mali kona aka se ka kenali ke merci. Musoya, mieux comprendre la femme. Ama muso fam nyasta. Ni na jiye na tay kan na ta ka bla doni ye ibi ke namra mo de chara kungul dimo fransa ke kono dimo fransa ke kungul dimo fray e ni be ka saka war mo soni na bule ibno mine kono dimo fra ko be kungul dimo frake ko bo frake de godi psi mo be war la ka mino wati o munu fra ba don ibulu la kushi e mun ta don eret na kai o ba fuma de ko la bouchi munu ta don o le be ka munu ba don ku la kushi ne be wulu le kam duma ni mu yini ka do ali ka do fi ka karamo de buya ni karamo yi kala ibi sani to e mais ni wula jien ta fe ano me bi le mudio ma ni jama ne mo fa ga fa fi frabla o deme surtout pharmacopée nu ku deme mun me bayna malike o le bi fantan lafia o le bi fafi yere lafia piani ki bamba walta kay bamba yire taka fulo e te hono jige bla singo jige plali la e bulangu na jode ne be mundo fafi na ko segi fafi frama abesa ga yokolo yi ani ka do ne ani ka do bi lafia Musoya, mieux comprendre la femme. Ama muso fam nyasta. Karamogo Seydou Traoré Lolo Karamogo Ibora Kambalma Keulame surtout follow je pense qu'il kunda sera oma il ko fura keli follow kanga ke consultation ngamba ke ya ira ka fo ibita consultation ke nanzara fura kel sodela ngamba do ka fo na ngwa mo ke malla bia be ke toka je parce que tuko daula ite nanzara fura kel kela ira soro no yala donc ka don fana ka fo mau ka don ka fo farafin fura kelila a consultation fana be se ka ke barsa ka kuma ta ko follow la ya ira na ninje mga inkono ka fo ko chiena ma kanga consultation de ke follow aka barka alai ala koniya e deme iba doniya don a doniya bila ka ko seke ka se ka bana tabulo na nafan don wali sa fo akeli to o be ke tugamina iba fe ka mu fo bon ni bi fo fana parce que sigla kuma fanga na maseka fo le kembe bela jelen fo kuma mi fora ni parce que ni jatemina ke kula mɔgɔninfin yɛrɛ ninu anw ka dɔnniya de la bisila ne tɛ nin bɛɛ bɛ anw bolo parce que ni mɔgɔ kumana mɔgɔ yɛrɛ ko nin de b'a la o tɛ wasa kɛ wa nka mais minnu fana bɛ parce que comme bana wɛrɛw de nana don anw fɛ yan minnu tɛ anw ka dɔn kɔnɔ mais comme ni ko tun bɛ a cogo la anw tun b'u fana ɲini k'u dɔn parce que ni mɔgɔ nana hali mɔgɔ dɔw bɛ yen n'a nana dɔrɔn a bɛ dɔn k'a fɔ n'a i y'a ye dɔrɔn a yeli yɛrɛ dɔrɔn na i b'a dɔn fɛn de b'a la o la na y'a dɔn n y'a fɔ tarabu la appareil bɛ se ka fɛn o fɛn lajɛ filɛlifɛn tarabu b'a kɛ appareil bɛ se ka fɛn o fɛn lajɛ o yɛrɛ de bɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ dɛmɛ y'a dɔn n'i y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ normalement ni mɔgɔ bɛ baara kɛ i ka kan ka dolo karamɔgɔw sen don i ka ko la parce que olu de bɛ se k'i tɔ lakile k'a dɔn k'a fɔ fili minnu bɛ k'o kɔnɔ ka se k'a bɔ i ka ko kɔnɔ sinon filɛli wajibi don i ka filɛli kɛ mais k'a dɔn k'a fɔ ko ka taa yɔrɔ wɛrɛ bon anw yɛrɛ de ka kan k'o ɲini k'o dɔn taamasiyɛn fɛ n'i y'a mɛn ko filɛli taamasiyɛn de don. Hakɛ to dɛ n bɛ fɛnnin dɔ fɔ ni parce que nin waati in na anw minnu ye nanzara kalan kɛ et puis anw minnu taara domaine scientifique fɛ dɔ bɛ se k'i sigi k'a fɔ e bɛ se k'i jɔ cogo jumɛn k'a fɔ i ka plateau kan k'i tɛ kuma k'a fɔ ko dɔnniya la dɔnniya sira fɛ dibi sira fɛ ko maa bɛ se k'a dɔn nin bɛ karisa la ka sɔrɔ a ma appareil branché a la n b'a tigi jaabi dɔrɔn bi bi in na appareil joli bɛ branché mais a bɛ ka min fɔ ani min bɛ k'a kalan o bɛ min dɔn i b'a sɔrɔ k'a fɔ tɔ ka jɛ bɛ yen parce que kuma dɔ appareil b'a yira nka min b'a interpréter o t'a ye parce que o fana b'a la quoi donc n'i tɛ min dɔn dɔrɔn a fɔ k'i t'a dɔn mais ne tɛ se k'an sigi k'a fɔ parce que scientifiquement a m'a démontré parce que nin ye science min ye nin ye science occulte ye dibila science don ne ka dɔnniya ma se yen n tɛ se k'a sɔsɔ mais n'a sɔsɔli ka di min ye k'u ma da ko la u kana da ko la maa tɛ se ka mɔgɔ jagoya o la mais an k'a dɔn k'a fɔ an ye a kuma sera an k'an ka dɔnni ta ba la
parce que anya yɛrɛ lagosi k'an yɛrɛ lagosi mais ni chinois nana dɔrɔn ka fɛnw dan an t'o kɔrɔbɔ dɛ an bɛɛ bɛ sin ka da o la ten an bɛ taa kɛ fo kunna mais n'an ka kolotugula nana walima k'a fɔ an ka lolo karamɔgɔ nana k'a bɛ fɛn kɛ an bɛ da o pere bɔ k'a fɔ ko an bɛ ka dɔ fara ala kan ka sɔrɔ maa wɛrɛ mana n'a kelen ye k'an cɛ y'a fɔ cogoya min na an bɛ k'an jɔ ka da la kosɛbɛ bon i y'a fɔ cogo min na parce que mɔgɔninfin ka kan ka k'i yɛrɛ ye fɔlɔ ka k'i yɛrɛ fɛ fɔlɔ k'i yɛrɛ dɔn i bɔra min i bɛ taga min n'i y'o dɔn i bɛ k'i yɛrɛ fɛ mais ni maaninfin ma se k'a yɛrɛ dɔn i tɛ k'i yɛrɛ fɛ i bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ de fɛ parce que a bɛ diyagoya n'i ma i yɛrɛ dɔn i bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ de dɔn ɔ n'i dun ye mɔgɔ wɛrɛ dɔn dɔrɔn i tɛna k'i yɛrɛ fɛ donc o fana ye kɔlɔlɔba ye fo mɔgɔninfin yɛrɛ ka kan k'a dɔn i y'a dɔn an ka mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ an tun bɛ fɔ ne fa ma nin kɛ n ba ma nin kɛ ne bɔkolo ma nin kɛ awa ne t'a kɛ o ye mɔgɔ min y'a yɛrɛ dɔn o ye kalikan dɔ de ye ɔ mais filɛli kɔni furakɛla bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko n'i nana mɔgɔ min bɛna furakɛli kɛ i kan k'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ ni nin bana nin bɛ mɔgɔ la a bɛ nin taamasiyɛnw de kɛ la n'o tigi nana o taamasiyɛn fɔ ye dɔrɔn e b'a dɔn tigitigi nin de don mais lolo karamɔgɔ i bɛ hakɛ to parce que anw musolakaw an bɛ musoya jɛmukan de kan an kungo ka ca a kɛra ne yɛrɛ la ka tɛmɛ ni dusukasi cayar'i la cogoya dɔ la i bɛ bana imaginer de o y'a sɔrɔ hakili cawo cawo n'an b'a fɔ dépression o b'i la nka i bɛna taa fɔ karamɔgɔ ye karamɔgɔ ne kɔnɔ karamɔgɔ ne kɔnɔ n kɔnɔ tɛ ka sɔn n kɔnɔ tɛ ka sɔn kaliya bɛ ɲa ka sɔgɔ dusukasi juguya kojugu ma n'a ye sunɔgɔbaliya bila i la donc ni kuma dɔ e ko ni bana tigi nana ka bana fɔ dɔ ko bɛ bɔli kɛ kuma dɔ a tɛ bɔli kɛ dɛ non bon ni kumana yɔrɔ min na o ye parce que ni mɔgɔ nana anw dolo karamɔgɔw b'a dɔn planète min b'a kan o wagati tasuma de don wa fiɲɛ don wa ni tasuma fanga bonyana a bɛ miiriya n'a tɛmɛna a bɛ miiriya juguw de ta a b'a bila dɛ surtout musolakaw ni ji fana cayara mɔgɔ la ni ji ka énergie cayara mɔgɔ la a bɛ mɔgɔ bila siranya la a bɛ mɔgɔ bila fo b'a fɔ ko jinɛ b'a tigi parce que a bɛ fɛn dɔw ye a tɛ min'o ye donc olu bɛɛ dɔnnen de don mɔgɔ nana dɔrɔn dusukasi de b'a la a bɛ dɔn tarabu b'a yira dono b'a yira parce que ko n'o tɛ dibila ko ye quoi mais ko mɔgɔw de y'a kɛ dibila ko ye ne tɛ kɛnɛkan ko de don bon aw de ka kɛ aw b'a ye kɛnɛ na parce que a dɔnniya bɛ aw la sinon an tɛ se k'a ye kɛnɛ kan dɛ a dɔnniya bɛ aw la donc an bolo an bɛ dibi la karamɔgɔ i b'a fɛ ka dɔ fɔ ka da i balimakɛ ka kuma kan ni i denkɛ minnu ni n b'a fɛ ka dɔ fɔ ka da o kan an y'a bila yɔrɔ min kan min tigɛ n'a ta ye dɔrɔn ni mɔgɔ nana furakɛlikɛla la n b'a fɔ dɔgɔtɔrɔso la dɛ i ye min fɔ togodaw ta tɛ ɲa furakɛlikɛla sɛbɛn bɛɛ bi fɔlɔ k'a ɲininka hali den don yali kalo joli don i yɛrɛ san joli don o ye ɲɛ ale de ka kuma in b'o kɔnɔ n'a tigi kumana k'a san hakɛ fɔ e b'a dɔn o san in kɔnɔ dɔrɔn nin san in na nin kun ye nin donc nin bana kologɛlɛn de bɛ nin na k'a sɔrɔ ale tɛ parce que sa bɛɛ n'a bana don an ka maakɔrɔbaw yɛrɛ tun b'o fura bɔ a cɛ da sera ɲɔni ko ma fɔlɔfɔlɔ a ka kuma na ɲɔni min tun bɛ n'an fɛ yan anw bɛ bana kunbɛ de an ye ka boloci min kɛ f'an b'a fɔ ko bana kunbɛ ka kuta bana furakɛ ni san yɛlɛmana ka na san yɛlɛmɛ dɔnna a bɛ fɔ ko fiɲɛ de bɛ na ni nin bana modèle ni fiɲɛ banaw bɛ na cɛkɔrɔba bɛɛ b'a fura bɔ k'i ka denbaya kɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o fiɲɛ jugu min bɛ na n'o de ye bi anw ka jɛnɛw ni kunnafɛnw ye o fiɲɛ jugu de bɛ na mɔgɔw kan n'an tɛ fɔcogo wɛrɛ dɔ la n'an m'a kɛ jɛnɛw ni kunnafɛnw ye anw bɛ ka tuw bila an ka duguw kɔnɔ k'o fiɲɛ de kunbɛn dugu o dugu n'i taara la sisan an bɛ k'an ta bɛɛ tigɛ wala dugu o dugu n'i kun taara la fɔlɔ ni kɔmɔtu tɛ an ni kɛlɛka cɛ a b'a ni kɔrɔ cɛ ni dentu t'a ni kɔmɔtu cɛ kɔrɔ cɛ a b'a ni dugu o dugu anw fɛ mali kɔnɔ k'a sigilen bɛ san kɛmɛ bɔ i bɛ taa u ka tuba dɔ bɛ sɔrɔ u ni kɔrɔ cɛ u ni worodugu cɛ parce que fiɲɛ jugu de bɛ bɔ o fɛ fosi tun tɛ i kun fɛ ko waati sera miniti 3 dɔrɔn de b'an bolo o donc sisan conférence min kɛra sisan aw ye baaraba minnu kumakan gɛlɛn jumɛn fɔra a la ou bien ɲuman minnu gɛlɛn tɛ sa mais ɲuman minnu fɔra walisa sini ma an hakili bɛ se k'a fɔ nin secteur nin a bɛna réguler a bɛna sanuya walisa an bɛɛ ka nafa sɔrɔ a la wala kuma belebeleba yɛrɛ min fɔra a kɔnɔ tɔnsigi yɛrɛ bannen kɔfɛ tɔnsigi bɛ bi aw ka na tɔnsigi alhamdulilayi b'an ka foli fɔ bɛɛ ye an bɛ bɔ n'ala sɔnna an bɛ bɔ yan dɔrɔn k'a ɲɛsin yen ma ok alhamdulilayi an ye ŋɛnɛ minnu da ni papiye minnu labɛnnen don i n'o min fɔra k'a ɲini an ni i n'o ɲɛmɔgɔw ani gouvernement yɛrɛ ka sigi ka kuma kosɛbɛ
o kuma sera o kuma sera u bɛ kɛlɛ yɛrɛ min na an ka kɛlɛ ka jugu ta ye parce que jɛgɛ kelen tun bɛ jɛgɛ bɛ ta minnu filɛ kuma fɔ ni wale jugu kɛ la u bɛ ka kɛwale ɲumantigiw tɔgɔ tiɲɛ kosɛbɛ nka olu bɛ ka nɛgɛni bere min dɔn olu b'a fɛ ka bɛɛ gosi bɛɛ tɛ se ka gosi bɛɛ kelen na bɛɛ tɛ kelen ye n'an sigira ka kuma an ka laɲini belebelebaw ye an y'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye u y'a kɛ karamɔgɔ Adama Daɲɔn i bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn parce que waati sera an ka voilà ne bɛ sɔrɔ Musabugu n ka sɔrɔ Semana nka kiliniki kuraku dɔ bɛ yen an ka sɔrɔ yɔrɔ de la ani lycée Basira Bari. ok donc Musabugu lycée Basira Bari ni ɲininkali kɛra o karamɔgɔ Adama Daɲɔn nɛgɛjuru sira bɛ sɔrɔ nɛgɛjuru sira bɛ sɔrɔ orange ye 76 04 95 46 fulaw n'a b'a wele dɔrɔn a bɛ dɔɔnin da 76 a kana kuma dɛ an denkɛ don 76 04 95 46 76 04 95 46 karamɔgɔ Seyidu Tarawele an b'i fo i ka nali la kosɛbɛ e ka jɛmu cɛ kuma bɛ kɛ jumɛn ye bon n ka jɛmu kuma bɛ kɛ foli dɔrɔn de ye k'a ye n'i y'a mɛn mɔgɔninfin f'i ka kɛ yɛrɛ de ye parce que n'an ma anw ka ɲini ye min y'an yɛrɛ de ka se k'an yɛrɛ furakɛ ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'i furakɛ n'aw kɛlɛla don min na a tɛ se ka i bana a bɛ se k'i bana donc anw ka siran yɔrɔ de ye nin ye anw yɛrɛ de k'an ka yiriw ɲini ka an tɔgɔ don an yɛrɛ la an ka furakɛli ka kɛ anw yɛrɛ de ye mɔgɔ wɛrɛ ka n'a fɔ ko i bɛna an furakɛ karamɔgɔ Lolo karamɔgɔ bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn bon yani ne sɔrɔ yɔrɔ kɔni ka ca parce que muso naani de bɛ n bolo mais ne a si ni si mais n bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na sisan muso naani karamɔgɔ naani de bɛ n bolo dɛ donc kana cɛw bila muso saba tan dɛ parce que e k'e ɲɛna ni lafiya cogo lajɛ ne bolo muso naani ye joli de ye non dolo karamɔgɔ dolo bɛ se ka kɛ dolo karamɔgɔ kun wa o fana ye tiɲɛ voilà donc ni karamɔgɔ ye tiɲɛ n ka yɔrɔ min bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na sisan ni n bɛ baara kɛ yɔrɔ la o ye Yirimajɔ voilà donc ni Waraka sirafara yɔrɔ la bon n bɛ baara kɛ o yɔrɔ de la voilà donc nɛgɛjuru sira ye 75 08 20 35 75 08 20 35 donc karamɔgɔ Seyidu Tarawele n'an bɛɛ kama Lolo karamɔgɔ a ko ma ko il n'est pas tard ko aw ni anw minnu ma sɛgɛsɛgɛli kɛ k'an ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ sira dɔn k'a dɔn an ka Lolo suguyaw an bangena cogo minnu na an ka yiriw ye min ye ko n'a bɛ san 50 kɔ la bi k'an bɛ se ka taga a k'an bilasira an ka a daminɛ wa muso minnu fana lajɔlen don k'an ka n'an to an ka fo jigin ko depuis an lajɔlen an bɛ taa écho kɛ cogoya min na olu fana bɛ se ka écho kɛ comme fɔlɔ an mamusow a n'an mamacɛw u tun b'a kɛ cogoya min na ka den yɛrɛ ka kibaruya bɛɛ f'i ye depuis a bɛ kɔnɔbara la walisa i b'a kunbɛ cogo ɲuman dɔn donc an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye nin kun ye an garisɛgɛ ye ka taa an ka taabolo kɔrɔ kan an bɛɛ kanu k'a dɔn karamɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ dugu la farafin furakɛli sira kan u yɛrɛ fana y'a wuli k'u jɔ ka fɔ inshallah u bɛn'u organiser u bɛna fara ɲɔgɔn kan walisa ka dankari tiga tolilen minnu bɛ tigaw cɛla ka se k'u tɔmɔ k'u bɔ a la parce que n'u m'u tɔmɔ k'u bɔ a la anw t'a dɔn an bɛ taa yɔrɔ min na dɛ an laban kana taa an kun di a cibagaw ma Ala k'an kisi donc an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ furakɛli tɛ se ka sabati diɲɛ kɔnɔ cogoya si la parce que OMS yɛrɛ y'a fɔ ko bi bi in na n'i ye jamana lajɛ jamana 194 170 170 pays o y'a confirmer k'a fɔ ale kɔni ka kɛnɛya sabatili sinsinliba o y'a ka laada furakɛli siraw ye ko wa n'an y'a ye bi 100 sara la 80 de bɛ furakɛ laada sira donc o b'a yira k'a fɔ tubabu sira kan 20 dɔrɔn de bɛ ta 100 sara la donc n'an b'a fɛ kɛnɛya ka sabati diɲɛ kɔnɔ f'an k'an banban an ka laada furakɛliw kan o kuma an bɛ bɛɛ fo k'an karamɔgɔ Adama Daɲɔn 76 04 95 46 76 04 95 46 Misabugu ani karamɔgɔ Seyidu Tarawele Yirimajɔ 75 08 20 35 k'an bɛɛ sibiri wɛrɛ an b'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn. Comprendre la femme. Ah, nous sommes famille à ça.